ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an sigi kun ye mun ye min ye sema mɔgɔw ye olu kɛra komi n'i ye sɛ kan tigɛ a bɛ firifiri cogo min na sema mɔgɔw kɛra o de o ni bɔra i y'a faamuya la o ni bɔtɔ la fo k'u piripiri de i y'a faamuya la k'u firifiri i y'a faamuya la walasa i y'a faamuya la mɔgɔw k'a dɔn sinon sema ko banna pewu nafa foyi tɛ sema la hali n'a sara ka kunu sema tɛ se ka tiga ci ni olu fana su donnen ka ban pewu a y'u to yen olu bɛ kule sugu bɛ jɔ sema mɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la bi ani minisima comment ça s'appelle oni mɔgɔw sema mɔgɔw oni mɔgɔw bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i y'a faamuya b'a la walasa sanction bɛ se ka da mali kan mali bɛ se ka kɛlɛ cogo min na mali danbe bɛ se ka bɔ a la cogo min na sema mɔgɔw oni mɔgɔw bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ a tɛ marché tuguni ala de ye mali kunna wolo ala de ye mali sankɔrɔta mali jɔ waati de sera mali tɛ segin kɔfɛ tuguni sema ka misɛn comment ça s'appelle oni mɔgɔw ka misɛn c'est à dire que mɔgɔ fɛn fɛn tɛ mali fɛ bi a bɛɛ k'u ka misɛn a si tɛ se ka foyi kɛ mali la a si tɛ se ka foyi kɛ mali la min ye oni mɔgɔw ye olu de bɔra ka communiqué kɛ k'olu bɛna mali convoqué ko parce que ko mali ka avion tɛmɛna kidali sanfɛ ko a man ka tɛmɛ yen an ka dugukolo sanfɛ n ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de b'a ɲini n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ko nin ko sugu tɛ passé irisi de i y'a faamuya la o ni ɲɛmɔgɔ ye bi ɲɛmɔgɔya bɛ irisi de bolo yen bi mali bɛ ka ko min kɛ a bɛ ka k'a yɛrɛ ka territoire de sanfɛ n'aw ko k'a bɛ taa fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya la k'aw bɛ mali kɛlɛ k'aw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ko ka sanction da mali kan k'aw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ko accord min bɛ mali ni sema mɔgɔ cɛ ko mali k'o accord bonya ne ma da la ni ninnu kunkolo bɛ yen o n'u y'u fɔ u ka dulɔ la k'u fɔ u ka dangadenya la u bɛ n'u sigi mɔgɔ da la mali ka sema mɔgɔ bonya sema ye ki n'an b'u bonya sema ye jɔn ye n'an b'u bonya sema bɛ to komi kayikaw sema bɛ kɛ komi bagunikaw sema bɛ marifa de bila ka to jamana kɔ ni sema ko k'a tɛ marifa bila ko mali ka tila fila ye an bɛ tagama sema kan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ayiwa o ni mɔgɔw ka misɛn kuma fa n'a ba filɛ ninnu de bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi i y'a faamuya b'a la ko sariya min bɛ mali ni sema mɔgɔw cɛ ko mali k'o sariya bonya i y'a faamuya b'a la ko min ye sema sɔrɔdasiw ye ko mali k'olu ta i y'a faamuya b'a la k'u fara anw ka sɔrɔdasiw kan ko sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ sema kɔnɔ sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ yen ko mali ka o sɔrɔdasiw ninnu ta sisan i y'a faamuya b'a la ko k'o fara an ka sɔrɔdasiw kan o tɛ taa bi o tɛ taa sini ka taa jadisiw fara an ka sɔrɔdasiw kan ka mɔgɔ fagalaw fara an ka sɔrɔdasiw kan danbe tɛ mɔgɔ minnu na k'olu ta k'u fara an ka sɔrɔdasiw kan o banna pewu sema tɛ exige tuguni n'u bɛ taa tunga la u bɛ taa tunga de la n'u bɛ baara wɛrɛ kɛ u bɛ baara wɛrɛ de kɛ accord sira yɔrɔ min na tile ka kɔden pɛrɛ ye ni accord tɛ marché mali kɔnɔ fɛn min ka di malidenw ye o b'o de kɛ a sema bɛ marifa bila n'u bɛ taa tunga la u bɛ taa tunga la n'u bɛ sɛnɛ kɛ u bɛ sɛnɛ kɛ mais k'a fɔ accord min bɛ accordalisé kɔnɔ k'o bɛ appliquer mali kɔnɔ walima baara ka kɛ ni o ye ala ka hinɛ aw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya a tɛ marché tuguni parce que fɛn min bɛ accord kɔnɔ nkalonfin don fɛn min bɛ accord kɔnɔ mali tilanin don fɛn min bɛ accord kɔnɔ janfan don fɛn min bɛ accord kɔnɔ tiɲɛ tɛ yen asimi de bɛ fanga la o baara bɛ kɛ n'o accord ye cogo jumɛn ça marche pas a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw bɛna an jɔlen sɔrɔ i y'a faamuya b'a la a ye fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna galon de défend mais a tɛ marcher bilahi on est déterminé la patrie ou la mort nous vaincrons mali dugukolo bɛɛ bɛ k'an ta ye de mali territoire bɛɛ bɛ k'an ta ye i y'a faamuya b'a la ni marifa ta man kan a tɛ d'i ma n'i tɛ sɔrɔdasi marifa tɛ d'i ma wa n'an ye mɔgɔ min choisir o de bɛ kɛ sɔrɔdasi ye mais ka mɔgɔw ta ten o banna pewu accord min bɛ mali ni sema cɛ ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya an b'a fɔ aw bɛɛ yan ko ni oni de bɛ minisima kɔfɛ an b'a fɔ aw bɛɛ yan ko ni oni minisima bɛ ni oni de ka baara la parce que tubabuw mago bɛ an fa dugukolo de la hɛrɛ bɛ yen lafiya bɛ yen o de la o ye ni mɔgɔnin ninnu bila k'u ka panpan komi tɛnɛni k'olu b'u yɛrɛ ta an ka dugukolo k'u ka tila filɛ sema mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ mɔgɔ 200 kan olu bɛ se ka jamana kunturu ka ɲɛ cogo jumɛn il peut pas mɔgɔ dɔw de b'u kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ sema kɔfɛ aw bɛɛ malotɔla don aw bɛɛ ta tiɲɛtɔla don an tɛ accordalisé an t'a appliqué bi sariya fɛn fɛn b'a kɔnɔ an tɛ baara kɛ n'a ye ni min bɛ marifa bila i b'a bila de ni min bɛ kɛ maliyɛn o bɛ kɛ maliyɛn ye
mais baara tɛ kɛ ni accord foyi de ye Mali kɔnɔ parce que galon de b'a kɔnɔ janfan de b'a kɔnɔ Mali cili de b'a kɔnɔ Mali farali de b'a kɔnɔ maliyɛnw ta tiɲɛni de b'a kɔnɔ o tɛ marché tuguni baara tɛ kɛ n'a ye a ye fara ɲɔgɔn kan a bɛna an jɔlen sɔrɔ yan i y'a faamuya bala an sigilen bɛ ka bɛɛ kɔnɔ ni min nana ko an ka baara kɛ n'i ka hakilina an tɛ bi an tɛ sini fɛn min bɛ Mali arranger an bɛ baara kɛ ni o de ye a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma depuis an ka avion tɛmɛna Kidali ONU b'a la k'an ye violence ta ka ɲɛsin comment ça s'appelle terroristes ma parce que SEMA ye terroriste de depuis an ka avion taara Kidali population kɔlɔsi ka taa Kidali lajɛ fɛn min bɛ yen bilahi ONU mɔgɔw ni SEMA mɔgɔw bɛ foronto sugu bɛɛ la k'an ye sariya sɔsɔ e ni Ala n'a kira cɛ an yɛrɛ ka jamana k'an ye sariya sɔsɔ tiɲɛ bɛ min cohérence bɛ min danbe bɛ min an yɛrɛ fa dugukolo n'an ko k'an bɛ taa an ka jamana kɔnɔdenw lakana ko an man ka se yen o tɛ kɛ Asimi tile la dɛ o tɛ marché aw bɛ k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ɲɛ b'aw bolo ja la i y'a faamuya la aw bɛnna min kan k'olu bɛna Mali convoquer ONU na Mali ye ko min kɛ k'o ma bɛn accord min bɛ Mali ni SEMA cɛ ko Mali k'a lajɛ Mali ka accord ta a ka baara kɛ n'a ye SEMA sɔrɔdasiw minnu bɛ yen ko Mali k'u ta joona joona ko k'u fara Mali sɔrɔdasiw kan i y'a faamuya la baara tɔ minnu bɛ yen mais ninnu tɛ marché o bilahi SEMA sɔrɔdasi si tɛ ta parce que jihadistes don terroristes don maafalaw don bingalikɛlaw don ka taa fɛn nɔgɔlen faga fɛn sanuman kan a tɛ marché ka taa fɛn nɔgɔlen k'o fara fɛn ɲuman kan o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye SEMA tilenna yɔrɔ min na tile k'a kɔden pɛrɛn an mago tɛ SEMA la bi an mago tɛ SEMA la sini ka tɔɔrɔ lase Mali ma SEMA don ka maliyɛnw faga SEMA don ka Mali lasegin kɔfɛ ka Mali danbe bɔ a la SEMA don voilà accord de Alizé baara tɛ kɛ n'a ye accord min b'a ni SEMA mɔgɔw cɛ o kɛra buwa tile de la Asimi de bɛ bi fɛn min b'a kɔnɔ anw b'a dɔn an bɛ baara kɛ n'o cogo jumɛn i y'a faamu ayiwa aw bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ k'a bɛ taa i y'a faamuya o la ONU na ka Mali wele yen nɔ irisi yɛrɛ de bɛ déjà Mali ni jamana min tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o de bɛ ɲɛmɔgɔya la a tɛ marché yanni irisi ka bɔ ɲɛmɔgɔya la marifa bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo Asimi a ye taa bɛɛ minɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Kidali n'a jamanen don bila a ye taa juru k'a tɛgɛ la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Kidali ni marifa b'a bolo a ye taa bɛɛ minɛ soit u ka marifa bila walima u bɛ minɛtɔla don accord tɛ appliqué yan foyi e ka nin dangaden si juguden ninnu lajɛ an ka jamana fa jamana kayikaw bɛ yen olu ka ca ni aw ye olu ma muruti bagunikaw bɛ yen olu ka ca ni aw ye olu ma muruti aw de b'anw dala su ni tile ko an donna aw ka territoire kɔnɔ depuis fa ma wolo Kidali ye Mali de depuis mɔkɛ ma wolo Kidali ye Mali de depuis fu falaki ma wolo Mali territoire de ye Kidali a tɛ tila bi a tɛ tila sini min tɛ kɛ maliyɛn ye i ka taa tunga la i k'i ko ni kala ta ka bɔ anw da la an tɛ balawu fɛ an tɛ mankan fɛ an tɛ fitinɛ fɛ ni min tɛ fɛ ka kɛ komi jamana tɔw ka kɛ komi i y'a faamuya la réseau tɔw i k'i kun ni kala ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sinon an b'i kun ci k'i da fara hɛrɛ bɛ tile hɛrɛ bɛ si an sigilen don k'aw kɔnɔ dɔrɔn n'a y'an ka mɔgɔ kunsigiden kelen tigɛ an tɛ marifa ci aw la dɛ a ye violence min ta k'an ka avion sɛgɛrɛ n'a tun ka d'an ye an tun bɛ sanpɛrɛn jigin aw kan ka bɔmu jigin aw kan k'aw bɛɛ faga i y'a faamuya wala mais an tɛ pressé an sigilen don k'aw kɔnɔ n'a ye an ka mɔgɔ kunsigiden kelen tigɛ o don de a b'a dɔn ko Ala ye kami ɲɛgɛn an tɛ pressé o an b'aw to yen de fɔ aw ka panpan komi tinɛni n'aw sera an ka mɔgɔ kelen ma walima n'a y'an ka mɔgɔ kelen faga don min na o don an bɛ Kidali bɛɛ ci i y'a faamuya wala k'a bɛɛ ci hali wulu min bɛ k'a bɛɛ faga ka sɔrɔ k'a bɛɛ jɔ tuguni parce que a laban bɛ kɛ o de ye voilà maliyɛn minnu bɛ Kidali depuis sisan k'a fɔ aw ye mɔgɔ minnu ni Mali kanu b'u la n'aw bɛ Mali fɛ bɛɛ ka bɔ Kidali kɔnɔ a y'a to i y'a faamuya bala terroriste ninnu a y'u kelen to a kɔnɔ ye parce que a tɛ c'est à dire que baara in tɛ ban ni kutigɛli de ma kɛ maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen finman fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka bɔ Kidali aw ka na Bamakɔ walima aw ka taa Segu a ka mɔgɔnin ninnu to yen parce que Kidali tɛ il faut k'an ka Kidali de ci k'a ci a so k'a bɛɛ ci ka a mɔgɔ jɛman fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ faga ka sɔrɔ ka Kidali jɔ a bɛna k'o de ye o kafiridenw anw da la se tɛ aw ye barika tɛ aw la ka bɔ saraka jamanaw la ka na sigi an ka duguw la an ye sigiyɔrɔ di aw ma k'aw bonya président lagasa minnu tun bɛ yen san o san olu tun bɛ faso nafolo ta k'a di aw ma sira ma dilan ji ma sɔrɔ kɛnɛya ma sɔrɔ foyi
wari tun bɛ taa di jihadiste ma k'an fana b'aw faga o banna pewu o dɛmɛ Asimi y'a tigɛ o de digilen b'o la ko accord an t'a ka sɔrɔdasiw ta dɛ an b'aw fa n'aw baw de ta ka place d'u ma dangadenw faralen ɲɔgɔn kan jihadiste ni terroristes faralen ɲɔgɔn kan ko an ka avion bɛ tɛmɛ hali sini Kidali ye Mali de Mali ɲɛmɔgɔw kan ka Maliyɛn bɛɛ lakana Mali ɲɛmɔgɔw kan ka y'a faamuya la sécurité bila dugu bɛɛ la hali sini an ka avion bɛ tɛmɛ accord tɛ di aw ma pas paga tɛ di aw ma aw kana dan ka taa ONU na dɛ a ye ONU ta ka digi aw kɔnɔ Mali jɔlen don ka Mali bɛɛ segin a danbe kɔnɔ kuma fa n'a ba filɛ i bɛ ne kɛ président bilahi Maliyɛn fɛn fɛn bɛ Kidali ni Mali kanu b'a la n b'a bɛɛ ta ka bɔ Kidali mɔgɔ jɛmani minnu bɛ n'u jamanen don bɛ bɔmu jugu bɛɛ kan k'u bɛɛ batan sauter ka Kidali bɛɛ ci ka tila ka taa jɔ o de y'a kɛ cogo ye k'a bɛɛ ci hali so minnu bɛ k'a bɛɛ ci mɔgɔ minnu bɛ k'a bɛɛ faga ka tila ka yen jɔ n'a ma kɛ o cogo la nin kafiriden ninnu an tɛ lafiya u bolo bilahi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Kidali n'i ye finman de ni Mali kanu b'i la ni marifa t'i bolo n'i tɛ fitinɛ fɛ bɛɛ kan ka bɔ Kidali kɔnɔ nin waati n'i bɛ taa Segu i bɛ taa Segu n'i bɛ taa Kayi i bɛ taa Kayi n'i bɛ taa sigi Bamakɔ i ka taa sigi yen parce que a tɛ taa ni kutigɛli tɛ nin baara in tɛ ban n'an ma ninnu kutigɛ c'est comme ça ah n'aw bɔra k'u bɛɛ to yen an ka avion bɛ tɛmɛ yen an ka comment ça s'appelle an ka mairie bɛ yen an ka gouverneur bɛ yen an ka préfet bɛ yen olu bɛɛ bɛ yen déjà an ka sɔrɔdasiw bɛ yen ni Maliyɛn ça veut dire n'an ka population ɲɛnama bɛɛ bɔra yen nin waati min na Mali avion bɛ taa yen k'an bɛ taa sigi base bɛ sigi yen n'u y'an ka mɔgɔ fɛn fɛn kunsigi de kɛlen tigɛ o don an b'u bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ dangadenw faralen ɲɔgɔn kan ko aw ka territoire e fa bɛ se k'a fɔ ko Kidali y'aw ka territoire ye depuis aw si jugu den ninnu ma wolo Mali Kidali ye Mali de aw bɛ se ka na cogo jumɛn k'o y'aw ka territoire de k'an ka avion kana se aw ka territoire ma n'u ye dulɔ min o b'a manamanakan de fɔ ah o ni de bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sisan ko accord min bɛ Mali ni SEMA mɔgɔw cɛ ko an ka accord appliquer an tɛ dan ka appliquer dɛ an b'a ta k'a ɲimi de aw ni ONU danga de b'aw bɛɛ kɔ aw bɛɛ ta tiɲɛtɔla don aw bɛɛ malotɔla don SEMA o ONU o aw si tɛ don da la tuguni ala ka danga de binna aw kan tellement que aw ye mɔgɔw tɔɲɔ aw tɛ don da la tuguni n'aw donna koba la a bɛ kɛ kodenni ye voilà k'a fɔ ONU mɔgɔw ye aw ni SEMA bɛɛ de kelen ye a tɛ taa Mali tɛ segin kɔfɛ tuguni o an bɛɛ sigilen don an bɛɛ sago ma an faso segin an danbe kɔnɔ o de y'anw ta ye an bɛɛ jɔlen don an faso bɛ kɛ an ta ye walima an da jɔlen ma nin fila de bɛ an tɛ reculer an tɛ segin an kɔfɛ tuguni Mali territoire bɛɛ de bɛ kɛ an ta ye ni min bɛ kɛ Maliyɛn i bɛ kɛ Maliyɛn ni min tɛ kɛ Maliyɛn i b'i kun na kala ta jamana min ka di i bɛ taa yen nɔ Mali tɛ tila bɛ a tɛ tila sini accord tɛ appliqué yan foyi Kidali fo Kayi a bɛɛ ye Mali de depuis aw ma wolo ka bɔ Kayi fo Kidali a bɛɛ ye Mali de o bɛna tila cogo jumɛn anw balolen ɲɛna fɛn min ma kɛ an faw ɲɛna a bɛ se ka kɛ anw ɲɛna cogo jumɛn aw n'a ka ONU nɔgɔlen den minnu bɛ ɲɔgɔn kan jihadiste den minnu bɛ ɲɔgɔn kan yen nɔ Mali tɛ tila bi a ye fara ɲɔgɔn kan ko accord ka appliquer an tɛ accord appliquer dɛ an bɛ Mali ta ka taa digi aw kɔnɔ o t'a bannen ye an bɛ Mali ta ka taa digi aw kɔnɔ o y'a bannen ye k'a firi bɔnɛma wolo ye hakɛ tɛ bila ka sini kɔnɔ hakɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ a ye tɔɲɔ min da mɔgɔw kan o hakɛ n'o danga de bɛ ka wuli aw bɛɛ nɔfɛ Faransi min b'aw kɔfɛ o ta tiɲɛna o ni jugusago den ni Amérique minnu b'aw kɔfɛ o bɛɛ halakira foyi tɛ se Mali la bi ni Ala tɛ wa tiɲɛ bɛ bange ka taa fɛ hali sini an ka avion bɛ tɛmɛ yen aw kana dan ka boli ka taa ONU na dɛ a ye taa hali lahara on n'a rien à foutre an jɔlen don k'an faso lakana k'an ka ko accord min bɛ yen ko Mali ka essayer ko appliquer joona Mali ni SEMA mɔgɔ bɛnna min kan SEMA mɔgɔw ka ta u ka don sɔrɔdasiya la sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ SEMA mɔgɔw bolo ko mɔgɔ 15,000 k'o ka ta ka kɛ sɔrɔdasi o ka fara an ka sɔrɔdasiw kan marifa ka d'u ma ka taa an bolo so an yɛrɛ ɲɛna an bolo ka k'an yɛrɛ ye ka taa marifa ta k'a di terrorisiw ma k'olu ka mɔgɔ 15,000 ko k'o marifa di olu ma k'o kɛ sɔrɔdasiw ye an t'u kɛ sɔrɔdasiw ye dɛ an b'u kɛ satanden de an t'u kɛ sɔrɔdasi ye dɛ an b'u kɛ Poutine de k'a firi den bɔnɛma wolo jɔn de tɛ aw dɔn hali sini an ka avion bɛ tɛmɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile avion bɛ tɛmɛ yen nɔ a minɛn t'aw bolo n'a bɛ se k'a lajigin Mali bɛ taa yen bɛɛ contrôler a cɛ t'aw bolo min bɛ se k'an bali i y'a faamuya an ka avion tɛmɛna yen aw n'a ka marifa fitinin ninnu pan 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 o bɛ se ka avion lajigin yan avion min bɛɛ ye nɛgɛkurun ye e ka marifakisɛ bɛ mun kɛ o la banabagatɔ ni handicapé baara de banna
indépendance fête Kidal Mali tout voilà indépendance kelen de be Mali kono kunu o tun be indépendance fête IBK le la bâti nous be tun be ta kaneka Mali tlali ko beta forum na Mali politicien tun be tay o bana Assimi Tlela indépendance ma fête Assimi Tlela o tse ka fête nous ya fête ambu be fara aya lajɛ IBK Tlela o tun ba fête o cogo na aya lajɛ ah là, nous tuer le temps de boire, mais il n'y en a pas que. Voilà, nous ne pouvons pas boire de là. Anya ni imagine ni makenya ni tisaka kenya ni nantai muso ni demseni fitinu de tra fara nyonka. C'est tout yo. Ah ni tumbe ka ke boîte led là. Kata fam beke pick-up ni katkati ni feunyo ko lucho ka ira male ona ko sebo luye. Mais Assimi Tlela tseka ke. A fora uye ko te fete tuguni indépendance kelen de be Mali kono flaté ki dale Mali de. Ni na ma fete de. Otu nga fete dom na nga avion tra turu kelen cheye. Minu nuntu menya mwa la lu be bolla ka ta Algérie. Do démissionnera do ya fama do tara Bamako. Muso ni demse munu be China. Ani demse munu be ka munu mo lu tara joko lu ka fete amba bo visa. Hein? Mo munu jama tete me hal du kelen jama ka. Feti ma ke nyina. Ou ka feti atumbe ke. Voilà, faut malé ou jabe te ka fle. Ay mazi fle. Mais nyina ni mase ka ke. Afle nyina ni mase ka ke. Kata fam beke mobile ka fam beke kele ke minay. A mase ka ke nin tumbe ka ke IBK Tlela. Atete Tlela et Alpha Tlela. Mais nyina ya famio la jigituku masa de be. Nyabo unuka ni aka ni jamani boîte Tlela. Assimi Tlela duroni kelen de be ni be fara quelques secondes. Mais maintenant bambulu ase banya dusu banko na chew bambulu. Billahi Assimi Tlela. Aw naka ni marfa naka ni mobile ni jamani. 10 secondes. Duroni be bom blaka jigita ba be bata sote ka boy. Ka firi dempo ne ma wolo ala jugu mo ko langolo ko en faso ka tla fly. Ate danga tla fly da be class sabade. Mali te tlabi accordaliser barate kenai aka sora cité ta mo cité ta awla abeta tuma la wol ma be seneke wol ma be bagange wol ma be ta jegaminela abana mais ka aw dado jamana ko la tuguni c'est fini wulu be kule sugu be jo ne balno ambe teme ka boy amena seder mo la ne ya fo ko seder ko bana peu ne rete ça que har ne kanda do seder ko la c'est pas la peine. Depuis Cédar Batan Flala, en bora kono watim na anyu kele, ya famela ku fara ku sudo. Cédar te tiga chituguni. Événement fin be no, mo de be jiga bo terrain kono. Ana sa mino mine mangan de be. Asisa utasra keta fana de comment ça s'appelle? Cédar taxi mimbea keta au président utasra de ma ko keta o lu janfa. Ko keta de be ka mo wele. Ko mo si kana rasa ku ngwe ketuguni. Comme moi aussi kana farara saka comme moi aussi kana cotiser comme moi aussi kana rediara sa ko la tuni o be ka binketa fana ka sisa arasa minani minkera ko keta be ka be wole comme mo kana rasa de metuguni keta fana babe kanen o keta era la jige ngabo ka groupe be sanfé en tant que président de Cédar Taxi o ya la jige ka bo bureau international kono ka la jige ka bo comité kono ka la jige ka ba era ka comité kono ka la jige ka bo groupe be sanfé Nambe katambese ni mwo tora ni jakulin kone ka fone mako tunya mwo den takato flene ni jakulin sigira galon de ka dépasse sigira domina ma nafanya yo atena nafanya tuguni dépasse sigira domina ma kodla yo atena kodla tuguni ni jakulin billahi na dona dala e ka fone mako tunya mwo den takato flate do dala fuka tia du problème leke jakulin galon de ba kono nyamwo mai ka firido jena kelado galon tegalado ya famé wala tanyini nado ni jakulu te avancer dépasse gra domina sala ka bara kelem ke o korbiya de suta mobili o sana ka de misil ani bicha o mun ke fanta o foyi a turu sala keita ma keita min tumbeka ya famé wala arasa konona suruku ko ka Sadio Gata baraji bo placer la ni keita min tumbeka mo kele nyamgo ya no fe turu sera le rama bi benika turu do beleni turu do turu be se bema Keita de
arasa wole wati dora ka Sadio Gata Baraji to président la ko Sadio Gata Baraji makala a donata anga bo placer la Keita de kan président la ala Sadio Gata Baraji ka tinya sega mabi bila nera man nimisa mo kelele la jian kono ka Sadio Gata Baraji bo domina ne be Sadio Gata Baraji kele ako balaira ako wallahi kiten ko tinya te quoi ko ngana ta nunu fe ngana ta ko tinya te balaira bila chay ngole ka foni ko be ka le kele ko dono be na maka tinya sega ma ko ara sabe kalonde ka ko be galon finde ka ko balaira ko atse ka deme o do ne de Sadio Gata Baraji kele ka vocal ta ka ta jouer bil har bine miro la quoi billahi nie chayo quoi billahi mbe nse ka hari nya jo anya la quoi billahi nie chayo ni hari binine Sadio Gata Baraji quoi billahi amado ya be mine quoi chayo afoni de ko ara sat se ka deme balera isembo asena ne ko non ko Sadio Gata Baraji te ara sa fait tourner ibe ka galon de ta ka dala ja chenya be chinya la o don on tunye saraw de o don on tunye bagaw de o don on tunye banabagato de tellement que cheya on contaminé aka galon na ka femba mba peke chinya yi Keita min tumbe ka Sadio Gata Baraji fana kele président no fait o tasra Keita fana ma anga gakula me billahi na mogote to ninja kulu inkono abede beta mogote ta kono mogoto nu munu beyi ubo kolu fana kele anga gakula me banabagato yi okay ambalma ani nyotuma ana abalma che a jenyon a barake nyon a udin a koroche a che a branche vraiment Abdoulaye Gakou do me bobbi ka kuma ante kuma fen flakan sujet te fen flay bi ameta ceder taxi de France ameto kono no nyamo bay Keita président Keita ameta président Keita non fait bi amba fo président Keita ma ko na ya soro maninga do ye président Keita yi aras bachi maninga yi ambe do oyoro la folo aras bachi maraga yi est-ce que ama maninga o be kuma shurwa ambe sika ka maninga yala de parce que maninga ka ninge marakala abi gele yare président Keita maninga ka ninge marakala abi gele ya anye beni ni jigi kele président Keita le président de Ceder Taxi anga foli be Ceder Taxi bay Francis Ceder comité anga foli ba bay ana président tu ambo be foko be wala nyumando mais président Keita iya malude mais wallahi sinangu ya debe on neche on mi maraka de Ceder konona la mais ba fo nyana tukuni ngo wallahi sinangu ya debe na ras bachiche oye flane sabana wallahi billahi han farala nyonga jamana jodi la mais antunya miri ko ni ke wale be se ka bo mo wala la ntena do détail kono iba donc ambe femima président Keita tu sais de quoi je te parle ah président Keita ma nyini ka boka ya fanyi na mfede billahi ta light nous a causé beaucoup de tort hein président Keita iyo toro min ke auna iyo toro min takanyashi au ma Ceder konona la iyo bara min che au bolo Ceder konona la iyo Ceder sigi ko gele au bolo français nyamima ala na kera do rampe de bado président Keita me sungolo de konode ibena ngande billahi kain ka boka ya fanyi na mfe wallahi billahi maintenant kuma gele man fo imas nangu ya koson sinanguya min bɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ o sababu yala président Keita n tɛna kuma gɛlɛma foyi ɲɛnɛ mais n bɛ fɛn kelen min fɔ i ɲɛnɛ i bɛnna n kan dɛ président Keita le moment Rasbachi a besoin de tous ses soutiens. Le moment Rasbachi a besoin de tous ses éléments. Le moment Rasbachi a besoin de tous ses compagnons. C'est en ce moment que tu décides de rentrer en jeu. C'est en ce moment que tu décides de faire ce que tu as fait. Président Keita, wallahi tout mori antigarela, wallahi billahi. Tout mori antigarela, wallahi billahi. Wallahi billahi yanku mashudu. Yamalo wallahi billahi maniga dombe malo. Fem mauni mango che, ala di badon. Maninga te fe nyini, fo nyini on fait, non ta totala. On te fo nyini on fait non ma to antala. E debe e kolonjugu sene.
ka tasuma meno kono kebe an fili kan jigo kono président Keita an ye ala mɛ an min mɛn président Keita an ye ala mɛn anw mi e mɛn bon n bɛ bubu ciga in lajɔ yan komi cɛ ka kuma ka ca kisɛ tɛ jabarɔ dɛmɛ cogo tɛ arasa la bɛɛ kunna ka bɔ sunɔgɔ la wa bɛɛ n'i ta waati don Keita ninnu fana kunni waati de sera Keita ko ale kɛra sababu ye ka mɔgɔ ladon CDR kɔnɔ i kana cotiser i kana wari di arasa ma i kana arasa kungo kɛ wa i ka bɔ CDR kɔnɔ parce que dɛmɛ cogo t'a la o bɛ nkalon de kan cɛ ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o Keita ye nin de fɔ k'ale kɛra sababu ye ka mɔgɔ fɛn fɛn ladon CDR kɔnɔ ko bɛɛ k'i yɛrɛ ta dɛmɛ cogo tɛ nin jɛkulu la o bɛ nkalonfin de kan o ta tɛ maliko ye et Keita fa n'a ba bɛ jamana min kɔnɔ olu bɛ ka lakana bi Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ Mali bɛ ka bonya ko ka to fasoden jugu kɔ mɔgɔ min bɛ ka faso buruja su ni tile Keita tɛ to o kɔnɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke Keita i ye Keita halala yɛrɛ yɛrɛ de u ka bagabagali kana s'i la dɛ i ka kasa kuri ka bɔ nin kɔnɔ dɛmɛ cogo t'a la Keita ye wari min don nin jɛkulu in na Keita ye sɛgɛn min ye nin jɛkulu in na bilahi aw tɛ se Keita la fo ka diɲɛ dugukolo meleke CDR taxi tun bɛ wari min don arasa la CDR taxi tun bɛ wari min di arasa ma ala kelen de b'a da dɔn mais a ban waati de sera terminus nkalon tɛ miɲɛ boli la nkalon tɛ se ka dɛmɛ CDR ye nkalon de bilahi n bɛ n kale ala la CDR ye nkalon de dɛmɛ cogo t'a la ayiwa bɛɛ bɛ burun kelen kelen bɛɛ de bɛ taa kelen kelen ne y'a fɔ anw bɔra a kɔnɔ mɔgɔ tɛ to a kɔnɔ anw bɔra a kɔnɔ mɔgɔ tɛ to a kɔnɔ bɛɛ de bɛ taa bi tuuru bɛ Keita la ko Keita ye dingɛ sen ka tasuma mɛnɛ a kɔnɔ ko k'olu CDR bila a kɔnɔ aw ma fɔ yala fɔlɔ bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ a ye mɔgɔw tɔɲɔ ka mɔgɔw ka furuw sa ka mɔgɔw ka wariw minɛ ka tila ka mɔgɔw janfa mais a ka bon aw bɛ taa min aw bɛ taa yɔrɔ jumɛn ni pa Keita bilahi ala b'i fɛ kira b'i fɛ bilahi ala b'i fɛ kira b'i fɛ Keita ni e fana sera ka bɔ nin jɛkulu in kɔnɔ ala b'i fɛ kira b'i fɛ mɔgɔ bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ ala t'i fɛ kira t'i fɛ mais ni bɔra kɔnɔ ala b'i fɛ kira b'i fɛ a Keita de bɛ ka nɛni bi Keita de bɛ ka dɔgɔya bi aw ni mɔgɔ min jɛra hali n'o tigi ye kojugu kɛ aw la en tant que viromaniteur a ma bɔ ka kuma a ma bɔ ka foyi kɛ aw bɛ k'o lagosi nin cogo la vocal bɛ ka circuler fan bɛɛ fɛ Keita y'an janfa Keita bɛ tan Keita bɛ tan ni Keita tun bɔra ka dɔ fɔ aw ma aw bɛ bɔ n'a ye mais a y'a ta kɛ so kɔnɔ de n'a bɔra o kalama a ye cɛ to yen a taa waati de sera o de bɛ ka nɛni sisan cɛ min ye miliyɔn caman bɔ a kun ka di arasa ma cɛ min ye miliyɔn caman bɔ a kun ka don CDR kɔnɔ Keita kɔnɔ jɛlen don cogo min na ala de b'a dɔn bilahi ni ne ni Keita ye ɲɔgɔn yɔrɔ yɔrɔ n'a ma 20 yɔrɔ di a bɛ 40 yɔrɔ di n'a ma 40 yɔrɔ di a bɛ 10 yɔrɔ di yan nin Keita in mɔgɔ ɲɛnama ba mais a tun ma arasa faamu ale fana tuma dɔ la présidentiya tun ka d'a ye a tun bɛ Sadio Kata bara ninnu kɛlɛ a tun bɛ t'olu tɔgɔ tiɲɛ arasa a tun bɛ tu as vu quoi mais fɛn bɛɛ n'a waati don bɛɛ bɛ kunu nin kɔfɛ wa bɛɛ bɛ jigin ka bɔ terrain kɔnɔ wa bɛɛ bɛ nin jɛkulu in laban hali mɔgɔ kelen tɛ to a kɔnɔ bilahi a bi ca mun y'a fɔ yan dɛ ko comité tɛ yen mɔgɔ duuru bɛ sɔrɔ min kɔnɔ ko organisation zéro a bi ca mun y'a fɔ yan dɛ ne ma fɔ dɛ ko foyi t'a kɔnɔ ni barikolankolon tɛ mɔgɔ ɲɛnama kelen min tun b'a kɔnɔ o tun ye Keita de min bɛ cotiser ka tɛmɛ bɛɛ kan o tun ye Keita de o fana y'a ka kasa kuru ka ji kɛ bitɔn na an bɛ dugawu de kɛ CDR ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ Keita min na ala k'a nɔgɔya k'aw fara seyidisuw kan bilahi n'aw donna da la o kɔrɔ k'an bɛ ka min fɔ ko nkalon don n'aw donna da la o kɔrɔ k'an bɛ ka kuma min fɔ aw ma ko tiɲɛ t'a la aw bɛ jigin da aw tɛ yɛlɛ aw bɛ nagasi don o don dusukasi de bɛ aw kan don o don aw ni tɔɔrɔ don mɔgɔ min ye tiɲɛ bila ka taa nkalon ta e bɛ taa min ka faso ko bila ka taa kɛ yɛrɛ ko ye e bɛ taa min mɔgɔ kelen fɛ faso de kama mɔgɔ tuguri ko tiɲɛ de kama n'i y'o bila i bɛ t'i kun fara koko ko taga yɔrɔ tɛ yen min ye CDR Keita ye CDR taxi Keita o fana bɔra CDR kɔnɔ o mankan de bɛ nin tile fila la k'olu bɔra Keita ka kɛwale dɔw kan k'a bɛ ka mɔgɔw wele a ye bɔ CDR kɔnɔ mɔgɔ si kana arasa kungo kɛ mɔgɔ si kana arasa dɛmɛ ko Keita bɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye k'a bɛ ka mɔgɔ sama ka bɔ CDR kɔnɔ mais c'est normal ne yɛrɛ ye mɔgɔ hakɛ min bɔ CDR kɔnɔ tan b'a la
ne ka comité tora mɔgɔ n taara n'a bɛɛ ye bɛɛ tagatɔ la i ni jama de bɛ taa parce que bɛɛ nɔtɔ la i ni mɔgɔ de nana bɛɛ tagatɔ la i ni jama mais i tagatɔ ni jama b'i kɔ o tɛ bɔn o ma dɛ i tagatɔ ni jama b'i kɔ bilahi u bɛ fan bɛɛ kɛ bofara la an ma foyi y'a la fɔlɔ an bɛ min fɔ Mr Touré ye Arasba ci bɛ kaso la téléphone de b'a bolo c'est pas normal Touré n'i t'a kalama a fɔlen filɛ u yɛrɛ ka mɔgɔ de b'a fɔ comme avocat tɛ n bolo Dani avocat bɛ jouer et comment ça s'appelle Isaka mun yɛrɛ Bacili a bɛ k'a fɔ ko Arasa y'a to kaso la ko ka SMS ci Keita ma ka SMS ci Kasum Tapo ma c'est pas normal mɔgɔ ni téléphone tɛ don kaso la téléphone man ka ye kaso la den bolo an kɔni fɛ yan ne ye san 2 de kɛ kaso la yan i dontɔla kaso la i ka téléphone bɛ minɛ ka bila saki kɔnɔ i bɔtɔla ka taa baarakɛyɔrɔ la i n'i ka téléphone bɛ taa n'i seginna k'i bɛ don i ni téléphone tɛ don i ni foyi tɛ don i ni dumuni tɛ don i ni ji tɛ don i ni foyi tɛ don mais téléphone bɛ Arasa bolo kaso bɔnba la dɛ c'est pas normal an b'o yɔrɔnin fɔ Touré ye a ye taa téléphone minɛ a la komi ko kunsigi kana di ko kunsigi ka d'a ye mais téléphone c'est pas normal kaso bɛɛ kasoladen yɛrɛ man ka téléphone manipuler yɛrɛ téléphone b'a bolo a bɛ ka message ci mɔgɔ ma téléphone b'a bolo ni mɔgɔ bɛ ka kuma téléphone b'a bolo ko minnu bɛ ka kɛ kɛnɛma a bɛ ka bɔ olu kalama o que kasoladen man ka bɔ kɛnɛma ko kalama kan ka to kaso la dɛ mais kaso kɔrɔ tɛ foyi ye k'i ɲangi fɛn minnu ka d'u ye k'o minɛ i la n'a fɔra k'a bɛ kaso la téléphone b'a bolo mais c'est pas normal ayiwa téléphone b'a bolo Touré procureur Touré jigitigiw procureur taa téléphone minɛ a la téléphone b'a bolo ye avocat bɛ ka jouer ko téléphone b'a bolo a bɛ ka SMS ci mɔgɔw ma téléphone minɛ a la a tɛgɛ lankolon ka to yen nɔ dumuni waati sunɔgɔ waati a banna foyi kana d'a ma hali télé aw kana bila a ka so kɔnɔ bana jugu fɔra fara jugu ye an b'a fɔ Mr Keita ma ko a ni ce wallahi ni tun tora nin jɛkulu in kɔnɔ i tun tɛ don da la depuis Keita ninnu tora anw taara ka bɔ a kɔnɔ ka Keita ninnu to a kɔnɔ Keita ninnu ni mangoya tɔ ma foyi sɔrɔ bila n'i b'a kɔnɔ hali dunmɔgɔ tɛ sigi i la n'i b'a kɔnɔ i tɛ hɛrɛ foyi de sɔrɔ n'i b'a kɔnɔ i garijɛgɛ bɛ siri i ta bɛ tiɲɛ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ baara ko a bɛɛ de bɛ gɛlɛya mais n'i bɔra kɔnɔ garijɛgɛ bɛ wasa hɛrɛ bɛ don i bɛ lafiya quoi mais n'i b'a kɔnɔ Keita ninnu filɛ k'u to a taxi tun tɛ marché la tuguni foyi fo ka Keita ninnu bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba ye i bɛ Keita bɔlen filɛ sɛnɛ kɔnɔ a bɛ lafiya garijɛgɛ bɛ foni mais n'i b'a kɔnɔ c'est nul voilà an bɛ aw bila ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunun wula fɛ an ye vidéo kɛ bon tu as vu ka forme ba t'an na ten quoi mais faso ko don an bɛ an faso défend tu as vu quoi voilà ka bɛɛ lajɛlen fo Seyidu Sisoko k'i fo Van n ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen ye Tumura Mamadou k'i fo k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo on a ensemble big up à vous tous an bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ jɔlen ka to an ka faso dɛmɛ n'an bɛɛ jɔlen tora ka faso dɛmɛ hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ basigi b'a kɔfɛ an kana décourager dɛ bɛɛ ka continuer ka vidéo kɛ voilà vidéo mani bɛɛ mɔgɔ b'i lajɛ o mɔgɔ t'i lajɛ n'i kɔni ye vidéo kɛ dɔrɔn a bɛ taa de ne ka page filɛ sisan mɔgɔ caman tɛ yan mais n bɛ tila vidéo la a bɛ taa fan bɛɛ de fɛ pour pas kana décourager vite i bɛ tila dɔrɔn hali laharakaw b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ne wele tile kɔnɔ a ka ca i ka vidéo an y'a sɔrɔ hali kunu tun ye fɛn de fɛri ye an ma baara kɛ kunu tun ye mais mɔgɔ min ye ne wele ko vocal ma sɔrɔ dɛ vidéo ma ye dɛ ko mun bɛ yen tu as vu a ye continuer k'aw cɛsiri ka vidéo kɛ ka Mali dɛmɛ hɛrɛ bɛ yen lafiya bɛ yen vidéo mɔgɔw b'a lamɛn mɔgɔw b'a sɔrɔ fana voilà c'était ça big up à vous tous an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka tiɲɛ dɛmɛ merci beaucoup la famille voilà ka bɛɛ lajɛlen fo tonton